bi kunnafoni bakurubaw la ka kɛ ni fanga sinamatɔn cɛba Sumaila Sise ale jasoli ye kabiri marisi kalo tile 25 san 2020 ni an filɛ a kɔnɔ. Wulikajɔ kɛra tele ɲɛta fɛ bi sɔgɔmada in na ka se Sumaila Sise yɛrɛ ka kuma lasela ma ni o ye Nuhu tɔgɔ ye ka se ka taa a ɲininka kisaw bɛ dakun jumɛn na an bɛ don min na komi bi. Ka kɛ ni ŋunuŋunukan min duruntilen don an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ sanfɛ ka yira ka fɔ semasi yɛrɛ coordinateur général Isa Kawujim ka fɔ ale bɔra jɛkuluba in kɔnɔ ni an b'a fɔ ma ko M5. Isa Kawujim a ye o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya sɔgɔmada in na tele ɲɛta ka mikro kɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi dolacilakɔrɔ Zinedine Zidane ni ale yɛrɛ Real Madrid entraîneur ye ka fɔ ale kɔni tɛna se ka wuli kɛ i jɔ ni saraba ye ɲɛna n'o ye Ligue des Champions ye. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi sibiri donya ye seliba kalo walima an b'a fɔ min ma Zulhijja larabukan na o tile 18 ye bi ye Hijira yɛrɛ ye san 1441 ka kunnafoniw dayɛlɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruyaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔso yɔrɔ ni ye bataki min bɔra an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔso yɔrɔ ka da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Jamana sariya yɛlɛlen bonda so min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma cour constitutionnelle sariya kisɛ dɔw taara ka ɲɛsin olu ma ka yira ka fɔ olu maaw kɔni bɛɛ lajɛlen bilara sen kan. Kiiritigɛla maa 9 min bɛ yen nɔ a bɛ fɔ minnu yɛrɛ ma 9 sages ni olu de kan ka u ɲɛsin cour constitutionnelle yɛrɛ baaraw ma o sɛbɛnfuraw kɔni bɛɛ lajɛlen na bɛnna walima an bɛ se ka fɔ a maa 9 bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ yira la u la ni ye ni sariya kisɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ san 2020 sariya kisɛ 342 PRM ma maa minnu kɔni taara k'u bila cour constitutionnelle yɛrɛ ka bolo kan walasa u ka se ka tɛmɛ ni baara ye olu maa dɔw kɔni Azer Kamate ka taa se Amadu Usmani Ture ma ninnu bɛɛ lajɛlen kiiritigɛla ye an bɛ fɔ minnu yɛrɛ ma magistrat ka taa se Dugurelakaw furumuso Kadija Traore ale ye lafasaba ye a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko avocat olu kɔni sugantira jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ maa minnu fana sugantira wasabulon yɛrɛ ɲɛmɔgɔba fɛ ni o ye Musa Timbene o ye maa 3 ye Maître Malik Ibrahim ka taa se Madame Ba Awa Tumaɲɔ ma ninnu bɛɛ lajɛlen avocat ye magistrat min b'a la o de Beyila Ba ye ale bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an bɛ don min na komi bi maa 3 wɛrɛ min kɔni bɛ yen nɔ ka fɔ olu bɛ fara ni maa 3 ni maa 6 ni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ maa 9 ye o sugantira kiiritigɛlaw yɛrɛ u ka kuluba yɛrɛ fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Conseil supérieur de la magistrature Demba Tal ka taa se Mohamed Abdurrahman Maïga ma Jɛnɛba Karabɛnta o bɛ a kuncɛ olu bɛɛ lajɛlen kiiritigɛla ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko magistrat ninnu maa 9 de kɔni sugantira minnu yɛrɛ kan ka tɛmɛ ni baaraw ye an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ an tun ye a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bakurubaw la ka kɛ ni ŋunuŋunu min duruntilen don an ka jamana kɔnɔ ni waati laban ninnu na ka ɲɛsin Isa Kawujim ma Isa Kawujim min ni ale yɛrɛ semasi yɛrɛ coordinateur général ye bari kunnafoni kɔni dɔw tun y'a jira k'a fɔ Isa Kawujim a bɔra jɛkuluba la jɛkuluba min ni a bɛ f'a ma M5 RFP ni u yɛrɛ ka lamaga walima u ka wulikajɔ bilan bɛɛ walasa jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita ka se ka wala yɛrɛ sɛmɛ cogo min na o kama wulikajɔ kɛra bi sɔgɔmada in na tele ɲɛta fɛ ka se Isa Kawujim ma kuma minnu kɔni bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a kɔni a kumaw bɛɛ lajɛlen nkalontigiya Ali Kulubali a n'a ka jatala Laji Mamadu Traore u ye min sɔrɔ seereya la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni wulikajɔ min kɛla jɛkuluba dɔ fɛ n'o ye M5 RFP fo kana se bi kɔniba ni waati dɔ kɔni kɛla fɛn ye mouvement association et sympathisant de l'imam Mamadou Diko semase o ɲɛma Isa Kawujim ni malidenw yɛrɛkun bɛ ka ɲininkali yɛrɛ sɛmɛ u yuru la k'a fɔ ko fɛn ye Isa Kawujim ko yala a ye a sen bɔ ni jɛkulu in na wa yaasa ka se ka olu jaabu sɔrɔ wulikajɔ kɔni sela fɛn ye ka se ka Isa Kawujim kɔni ɲininka o la cogoya min na nka Isa Kawujim yan'o kumaw cɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fanga min bɛ Mali kɔni kunna ko nin ye fanga min kɔni dɛsɛla a tɛ se ka jamana kɔni jɔ a ye fanga in ka degun caman kɔni fɔ o kɔfɛ fɛn ye a y'a jira k'a fɔ M5 RFP olu b'a la hali bi nka olu bi hakilila dɔw de ka se ka olu dɔw de waliya fɛn ye jɛkulu in kɔni kɔnɔ olu fana ka hakilinaw ta yɔrɔ dɔw de o de b'a to a bɛ sigi ka kow jateminɛ fɔlɔ yaasa ka se ka fɛn ye a ka hakililaw ta cogoya min na. Adamaden bamananw de ko ten n'i m'i taa yɔrɔ dɔn i bɔra yɔrɔ min n'i y'o dɔn
i tɛ kamana gan i sigi cogo la. Ne ye semasi coordinateur général de ye. semasi tɛ dɔwɛrɛ ye mouvement minnu bɛ yen, association minnu bɛ yen, jamanaden minnu bɛ yen jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan n'u b'u yɛrɛ ye le cheikh éclairé l'imam Diko ka yecogo la, a ka faamuya la, a kɛra jamana ko ye, a kɛra diinɛ ko ye, a kɛra danbe ko ye, anw b'o baara la. donc anw bɛ fɛn o fɛn kɛ a tɛ se ka imam ka hakilila sɔsɔ. n'o kɛra o kɔrɔ danaya min man kan o tiɲɛna, parce que hadamaden bɛɛ bɛ don kulu kɔnɔ ni légitimité dɔ de, danaya dɔ de. imam Diko de y'a fɔ k'a fɔ jamana ko don, a t'a fɛ tasuma ka wuli, a t'a fɛ an ka faso jeni, a t'a fɛ maa si ka ko kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw tɔɲɔ. A y'o min fɔ o kuma kan ka lajɛ a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ. An b'a ye nin wagati laban in na baara ninnu tun ye hakilila dɔw ta, an dun bɛ jama baara de la. ni jama bɛ baara la tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ tɛmɛsira dɔw bɛ yen bɛɛ t'a faamu ten. pour que a kana yira k'a fɔ e ka n'i dama kuma fɔ makun fana ye hikima ye o ko la, nka an m'an da de. mais an ye hakili jagabɔ kɛ o la. nka bi an bɛ se ka kuma an wasalen parce que imam ka hakilila filanan na kɛ mun ye, a y'o fɔ k'a fɔ ale b'a kɔrɔ dɔn, a y'a fɔ tubabukan na, n bɛ segin a ka bamanankan na, je préfère mourir en martyr, on ne le souhaite pas, que d'être un traître. Ale b'a kɔrɔ dɔn, a ka to jamana ko la, ni ka to a la jamana kama, a b'o kɔrɔ dɔn, a ka fɔ a ma k'a ye jamana janfa, faso janfa. faso janfa tɛ dɔwɛrɛ bi o ye ka tugu IBK de kɔ. n'i tugura IBK kɔ bi i ye faso janfa, parce que IBK ye min se jamana ma dɔwɛrɛ tɛ o, a tɔgɔ ko Ibrahim Boubacar Keita o tɛ o. faso nafolo a dunna fɛn ma bɔ a la, faso lakana nafolo n'o ye programmation militaire miliyari 1,200 ɲɛma sɔrɔ la. mɔgɔw bɛ blende ko kuma min fɔ, blende ma ni Mali la o, juru de don. o wariw fɛn caman b'a la min dunna la, min ye école karamɔgɔw ye, école datugura kalo 5, ayiwa fo tuma min na M5 ye wuli ka jɔ kɛ, u sɔrɔla k'a fɔ k'u sɔnn'o papier ma. bon min y'a APCAM min ye sɛnɛkɛlaw ka wari ye, o nana mun na miliyari 9 fɔlɔ la ɲɛma sɔrɔ la. élection min kun kan ka kɛ n'o bɛ se ka kɛ danaya ye faso jamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la, o député sigi nana kɛ n t'a si dɔn ye, fo CEDEAO da nana don a la. Manasa min ni a fɔra ko ale sen bɛ ko in tiɲɛnikɛyɔrɔ la, k'a k'a jɔyɔrɔ bila sɔn kuma ko ma, malheureusement fo mɔgɔw ni tiɲɛna tuma min, ni bɔnɛna o tuma min, o donna ka na o bɛɛ bila. donc o bɛɛ jɔn nɔ don IBK. mais IBK jamana ye fɛn bɛɛ d'a ma, jamana ye miliyari 20 d'a ma budget, a kelen de sago b'a la pour que a ka se ka jamana baara. kalo o kalo a kelen sara ye $150 ni jamana in kɔnɔ, n'o y'a ka sara n'a ka indemnité ye. jamana ka avion bɛ ale kelen de bɛ don a kɔnɔ, bɛ ni mɔgɔ min y'a ja. mais o IBK ye mun ye jamana ye, fo ka jamana tɔ halaki. bɛɛ sɔnn'o ma, ɲin sɔnna, jugu sɔnna k'a ye jamana halaki. mais n'a ta bɛɛ a fɔra ko k'a bɔ a jɔyɔrɔ la ka sɔrɔ bɛnkan tɛ, ko est-ce que o tɛna an don kɔlɔlɔ wɛrɛ kɔnɔ. imam Diko ko o tuma ale ma deli k'a fɔ a ka démissionner. nka tuma min na ni diɲɛ mɔgɔw nana, ne yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan, o dɔ ye faransi ambassadeur b'o la, union européenne ambassadeur b'o la, États-Unis ambassadeur b'o la, k'a fɔ olu t'a fɛ IBK ka wajibiya a ka place bila. nka minnu ko a ka jamana maracogo man ɲi, olu ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni politiki gafe n'o bɛ se ka kɛ bɛnkan sɛbɛn. o de y'a to memorandum kɛra. o memorandum fana IBK y'o tan n'a sen. donc n'a y'o tan, jamana ale tɛ s'a kɔrɔ, a maracogo man ɲi, jamanadenw bɛ ka sa su ni tile. a ye dɔgɔkun tɛmɛnen na ka ye min ni bɛɛ b'o dɔn n'an ka nafolo fanba bɛ na ye, sansandere kilo 100 de b'a ni Kayi cɛ, taara gendarmerie attaqué. fɛn min bɔra Kidali ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Kayi. IBK bɛ se ka mun fɔ jamanadenw ye? nafolo fɛn o fɛn dira ko Kidali kana bi, Kidali bi u sago b'u yɛrɛ la, u ka drapeau bɛ yen, u ka jour d'indépendance b'u bolo, fɛn o fɛn ka di u b'a kɛ. jamana tɔ bɛɛ nɔnina, kalanw datugura fan bɛɛ, lakanan tɛ yɔrɔ si. n'o bɛɛ kɛra IBK ma fura sɔrɔ, a fɔra ko mɔgɔw ka sabali élection min kan ka kɛ, o élection fana kɛra tiɲɛni ye, n'o ye député sigi ye. mɔgɔw bɛ se ka sigi k'u bolo da u sen kan wa? imam y'a ye k'a fɔ kuma faso jama bɛ bɔli min kɛ a b'a lafasa. nka IBK n'a tun sɔnna fɔli min ma, k'a fɔ gouvernement ka sigi, gouvernement min ye bɛnkan ye, k'a fɔ o premier ministre fana jamanadenw ka jɛ n'a ye, min ma maa fa, parce que n'i ko mɔgɔ ye mɔgɔ faga, a tɛ Musa Tarawele minɛ k'a ye mɔgɔ faga, Musa Tarawele bɛ taa mugu ci mɔgɔ la o. mais minnu ye mugu ci, n'a fɔra ko Musa de nɔ don, ko parce que a bɛ fanga la, mɔgɔw taara faga imam ka da la, misiri da la. donc IBK ni bubu de nɔ don, ni IBK tɛ bubu de don, ni bubu tɛ minnu don bubu k'u jira.
u ka suspend enquête ka kɛ o si ma kɛ o denmisɛnnin minnu bɛ ka bɔ bi ko désobéissance civile k'o tɛ sariya kɔnɔ u bɛ k'olu minɛ k'olu datugu a karamɔgɔ n'olu minɛna k'o tɛ sariya kɔnɔ k'u bɛ ka olu datugu o tuma ka taa mɔgɔw faga a kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye a kɛra criminel o a kɛra forçati o a kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye anw ka jamana in kɔnɔ hayi sonba a tɛ daga i k'a faga i b'a minɛ de a bɛ kiiri de n'a ye kojugu kɛ mɛ ka taa mugu ci mɔgɔw la u ka so u ka misiri la o fanga kelen ka tugu o kɔ o ye jamana janfa de ye o de y'a to i bɛ Diko nana fɔ tuma min na k'a fɔ tuma lui préfère mourir en martyr que d'être un traître traître ye ka peuple janfa ka tugu i bɛ k'a kɔ donc ni Diko y'o fɔ ne ye semasi ɲɛmɔgɔ ye mais ne bɛ bila o kɛlɛ ɲɛma o de y'a to Diko y'a ɲini an bɛɛ fɛ tarata min bɛnalen le 11 août bɛɛ ka bɔ ka taa faso jama ka sɔrɔ gabakurun fili t'a la nɛni t'a la k'a fɔ an tɛ IBK ka ko la an t'a fɛ a ka to jamana kunna an t'a fɛ a ka jamana mara diɲɛ bɛɛ b'o ye o n'o yera o tuma ni jamaba min bɛ nin t'a ka ko la ale yɛrɛ bɛ n'o ye diɲɛ b'o ye k'a fɔ a ka laɲini tun ye mun ye ka M5 ci ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma ka kumaw fɔ a ka mɔgɔw ka réseau ninnu bɛ ɲɔgɔn na ninnu y'a fɔ tan fo ka taa kuma palon-palonni minnu bɛ fɔ mɔgɔw y'a faamu k'a fɔ o tɛ jamana jɔkan ye. O kɔfɛ fɛn min ye Isa Kawuji ka kɛɲɛ ni fɛn min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw olu kɔni ye laɲini min kɛ yaasa ka se ka gouvernement mɔrɔsɔni dɔ kɔni sigi sen kan n'u ye marabolo mɔrɔsɔni kɔni ye o hukumu kɔnɔna na o sigilen Isa Kawuji a yɛlɛ yɛrɛ ka fɛn min ye hakilila jumɛn ye olu sigili kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli kɛ maaw y'o la. Bon i y'a ye yɔrɔ ko marabolo mɔrɔso bamanankan giriman don o kɔrɔ gouvernement denni min sigira o tɛ wa ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ komi n'a fɔ dɔrɔn IBK soufflé solution t'a bolo a dɛsɛra a kamana ganna a b'a fɛ ka bɔda di a yɛrɛ ma mais jamana jɔli a tɛ se walahi a tɛ se ala ka bon subhanahu wa taala ka kalili ma a tɛ se de parce que jamana kɔnɔ n'i bɛ sɛbɛkan fɔ kuma min bɛ se k'a fɔ a tɛ komi n b'a fɔ dɔrɔn a fɔli ka di n ye mais kuma min n'i bɛ se k'a fɔ silamɛ ka fɔ o bɛ bɛn o ye k'i kale ala la n'o tɛ n'i ye fɛn o fɛn fɔ o kɔfɛ sariya bɛ se k'i nɔ minɛ an bɛ diinɛ kuma de ma walahi IBK tɛ se on n'a rien contre lui a tɛ se de mais n'i tɛ se ka sɔn ka fɔ n tɛ se o fana ye se dɔ de ye o mais komi n'i tɛ se i tɛ se k'o faamu n'o tɛ jamana ye kalo tile 40 kɛ a ko gouvernement tɛ yen gouvernement morceau bon morceau bɛ ko dilan fɛn min dafalen ma ko dilan morceau bɛ ko dilan mais ale ka fɛɛrɛ ye min an y'a faamu mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ kuraw tɛ o a bɛɛ nɔ yera yan a jugumalama ani dɛsɛ tapo min filɛ maître excellent maître tapo ni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn avocat ba don n ko tapo de tun bɛ gouvernement na an tɛ a banna wagati réforme constitution ko constitution ka yɛlɛma n'u wulila ni tapo dɛsɛ n'a ye tapo kɛ n'a y'o tapo kelen ta ka na o bɛ na c'est du déjà vu min ye bɛnba ye n ko Gusagu mɔgɔw sara ye ale de bɛnba limogé ko a tɛ se ko ka enquête kɛ k'a lajɛ n'a nɔ b'a la n'i y'o bɛnba kelen ta k'o bila sécurité kunna mais c'est du déjà vu cɛbilen de tun b'a fɔ yan ko premier ministre kalo wɔɔrɔ k'a t'o la ko IBK de dɛsɛra ko ka IBK gɛn a tun bɛ su jate IBK nɔfɛ n'a y'o reconduit mais ça c'est du déjà vu laban min bɛ yen o y'a yɛrɛ terikɛ ye depuis Faransi kuma ko dɔ ne t'o fɔ parce que président don n'o yɛrɛ fana ye Adama mɔgɔ ye n'i ye gouvernement in ta k'a lajɛ fila ye Adama de Tapo ye Adama ye i kuma faamu cɛ in tɔgɔ Kasim Bili ye Bokariba ye Adama ye bon cɛbilen o ye min ye o yɛrɛ de b'o dɔn mais officiellement parrainage tɛ yan mais a yɛrɛ ye min ye a yɛrɛ de b'o dɔn bon min ye dɔ in ye Bɛnba ye bon Bɛnba ye sɔrɔsi ye nka bɛɛ b'a dɔn sɔrɔsi kɔni awa n'i y'a gɛn k'a dɛsɛra ka tila ka n'o kɛ ministre ye donc ça veut dire que ko in kɔni a ma faamu et puis solution tɛ mais n bɛ min f'i ye Adama bi n'i ye jamanaden ɲɛmaga 100 n'i y'a ye Adama tɛ se ka wuli bɔ ka kuma Adama kɛra jigilatigɛ de ye jigilatigɛ yɛrɛ de don n'o tɛ aw bɛ se ka tugu IBK kɔ cogo di mais u bɛɛ ye kelen o u bɛɛ de ye kelen fu gɔtɔ n'o tɛ nin bɛ kɛ cogo di jamana a dɛsɛra jamana kɔrɔ a tɛ se a b'aw ta dɔrɔn ka place ba di aw ma n'i ye nin ta k'a lajɛ ne ye 4 min fɔ RPM mɔgɔ kelen t'a la o min y'ale ka parti ye majorité bɛ min ayisa ne bɛ ka kuma dɔ de fɛ yen a y'o fɔ a bɛna mais n'i ye nin ta k'a lajɛ a ministère de souveraineté bɛɛ RPM mɔgɔ kelen t'a la n'ale ko ni tere ta ka taa kuma est ce que ale yɛrɛ b'u bonya e bɛ se ka gouvernement sigi a premier ministre tɛ olu ye
Mais les ministères de souveraineté, justice, finance, défense, affaires étrangères, intérieures, RP mɔgɔ kelen t'a la. Donc aw ko cogo jumɛn na ko mɔgɔw ka tugu i bɛ k'a kɔ. E y'a ye diɲɛ fan jumɛn un président parti majoritaire minnu y'i ka parti ye n'olu le ka député ka ca e bɛ gouvernement sigi premier ministre tous les ministres de souveraineté o mɔgɔ kelen t'o la e yɛrɛ ni ala cɛ mɔgɔ kan ka tugu o kɔ. Donc Diko a raison de dire que il préfère mourir en martyr que d'être un traître. Parce que suivre Ibeka là, c'est être traître. Coordinateur mouvement association et sympathisant de l'imam Mamoud Diko, Issa Kabdjem akonye la nyinike maldo konfe ka jira ka fo fem ye trata nata ni obibe utikalo kletan adikele konma ko abanyini malde belaji le fe belaji le kabo yasa fem ye fanga marcho jugu min bi jamana kono mauna sega ta dan kon sigi ulula chugamina ka jira nga mau kabo fem ye nazaro bi min wele pacifiquement ka soro cheni konma ke. Jakulu min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ nafolo dunko juguya ka taa se yuruguyurugu ma o yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ni a bɛ f'a ma association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière olu kɔni ye damakasi kɛ walima ka kulekan bɔ ka ɲɛsin ka yira k'a fɔ anw ka lakanabaw ka kalanso min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw a bɛ fɔ yɔrɔ min yɛrɛ ma ko école nationale de la police ka fɔ ŋanamu e ko o tɛ ka ta ka lakɔlidenw yɛrɛ sɛgɛrɛ minnu ye polisi lakɔlidenw yɛrɛ n'u u bɛ u ka kalan yɛrɛ la nin waati in na tɛgɛ kɔni bolodengɔni kɔni ɲɛsira ENP yɛrɛ ni école nationale de la police a ma ɲɛma dɔw ma ka taa se wari jiginɛ yɛrɛ dɔ bɛ jiginɛso dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko basic ka taa se auto école dɔ ma an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko le guide o ɲɛmɔgɔ jalaki bin bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka ni jɛkuluba kofɔlen yɛrɛ fɛ Abdou Ouattara ale ye ɲinini min kɛ a kisɛ la an ka jɛkulu lajɛ. Mali kɔnɔ jɛkulu min sigilen bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ ale ni nafolo yɛrɛ burujali n'an b'o wele nanzarakan na ko l'association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière olu kɔni ye jateminɛ dɔw kɛ o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye u ye sɛbɛnfura dɔ bɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ polisilakaw bɛ kalan yɛrɛ kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko école nationale de la police ni jɛkulu in ka ɲɛfɔcogo la a ko maa minnu bɛ n'u ye polisiya yɛrɛ sɔrɔ n'u bɛ taa polisiya baaraw yɛrɛ ladege polisiw yɛrɛ ka kalanso yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɛ wele ko école nationale de la police a yirala k'a fɔ ko maa dɔw bɛ o baarakɛyɔrɔ la o kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba ta ka lase polisi kuraninw ma ka sabu kɔni kɛ ni polisi fɛn fɛn kɔni pasera i ka nafolo kan ka bila nafolo jiginɛsoba min na n'a b'a wele ko bangi u b'u bɛɛ lajɛlen kɔni lajagoya ka taa n'u ye bangila bangi min bɛ wele ko besiki o tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ ye mobili yɛrɛ bolicogo ɲuman walasa polisiw ka se ka so la o ladegi fana u bɛ i jagoya i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn mobili ladegiso dɔ la min bɛ wele ko le guide a yɛlɛla k'a fɔ n'i ye o waleya ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ polisi kuranin ninnu bɛ taa mobili ladegiso min na o ɲɛmaa ye polisiw yɛrɛ ka ɲɛmaaba dɔ ye n'o bɛ wele ko Sori Sogodogo barisa kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ de ta ye ni auto école in ye ka da o waleya ninnu kan ni jɛkulu min sigilen bɛ yuruguyurugu ale ni nafolo yɛrɛ burujali ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o ko u b'a da minisiri kulo kan minisiri min ka kɔɲɔ yɛrɛ bɛnnen bɛ polisiw ka lahalaya ma ko a ka wuli k'i jɔ barisa gɛlɛyaba kɔni bɛ polisi kuraninw kan ka sabu kɔni kɛ n'u donna polisiso yɛrɛ kɔnɔna na kalan yɛrɛ ladegi la gɛlɛyaba bɛ ta ka ɲɛsin u ma nafolo kunkanko yɛrɛ la ka sabu kɔni kɛ a yirala k'a fɔ kabini san 2018 polisi kuranin ninnu bɛɛ lajɛlen ka nafolo kan ka taa bangi min na o y'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka kɛ besigi ye fo ka taa se u ka mobili ladegili o fana bɛɛ lajɛlen taara ka di auto école le guide ma a yirala k'a fɔ polisi kuranin ninnu tɔgɔ sɛbɛnlen auto école le guide la 18,000 u bɛ o de sara o wari bɛ tigɛ u fana kun kalo 2,000 kalo 9 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔ o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye jɛkulu min ka kɔɲɛ bɛnnen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma olu y'a yira k'a fɔ ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali yɛrɛ finitigilaka dɔw bɛ n'u ye sɔrɔsi ye n'u ka kalanbon yɛrɛ tɔgɔ ye ko école militaire inter-am a yirala k'a fɔ ko olu ni jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw ka kalanbulon dɔ ye n'o bɛ wele ko école des sous-officiers n'o bɛ Banakɔrɔni ko ni jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna permu yɛrɛ ta Kati yan Fu ani Falaki o kɔni y'a yira k'a fɔ ko polisiw kɔni de ta kɛlen bɛ gɛlɛya ye nafolo bɛ ka minɛ olu la san ani waati k'a sɔrɔ k'a fɔ ko permu kan ka di finitigilakaw ma Fu ani Falaki a yirala k'a fɔ ko polisi kuranin minnu kɔni donnen bɛ n'u bɛ baara ladegi yɛrɛ la n'u bɛ tali kɛ maa 2,000 ani 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan nafolo min minɛna olu la o bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la o wari in kɔni o tilalen bɛ auto école tigi n'o yɛrɛ ye polisi jalabatigi dɔ ye n'o ye monsieur Sori Sogodogo ye fo ka taa se polisiw ka kalan yɛrɛ bɛ maa min bolo n'ale b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ o fana dɔ senba la n'o ye général monsieur Mambi Seyila ye ni jɛkulu min ka kɔɲɛ bɛnnen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma ani nafolo yɛrɛ burujali u k'u ye jateminɛ fana kɛ n'i ye waleya in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa bila fo minisiriso la minisiriso min ka kɔɲɛ bɛnnen bɛ lakana ale ni jamanadenw yɛrɛ kisili ma n'an b'a wele nanzarakan na ko ministère de la sécurité et de la protection civile ka da o waleya ninnu fana kan jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛw la yira k'a fɔ fana ko fini minnu bɛ yen n'o o bɛ don finiw yɛrɛ duguma n'o o bɛ feere polisilaka ninnu ma u b'o feere u ma 6,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko polisiso yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ k'a fɔ ko ni fini
fini ninnu yɛrɛ u complet bɛ san 500 sugu yɛrɛ la o waleya ninnu fana kɛra gɛlɛya ye polisi ninnu bɛ boli kɛ ni fini minnu fana ye n'an b'o wele ko tenue sport a yirala k'a fɔ ko sugu la o fini ninnu bɛ feere 300 ɲɔnbɔɲɔn ko walima 400 nka polisiya kalan bɛ kɛ so min yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ ka feere polisiden ninnu ma 7,000 ni association min ka koɲɛ bɛlen bɛ yuruku kɛlɛli na ale ni nafolo burujali u ko n'i ye nin gɛlɛya ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ da polisilaka ninnu ka k'u to baara ladigi yɛrɛ la n'o ye polisiya kalan yɛrɛ ye o waleya ninnu fana bɛ se ka kɛ sababu ye n'u bɔra polisiso yɛrɛ kɔnɔna na n'u taara bila sirakun na a jamanaden gansaw fana olu fana ka waleya kɔni bɛ kɛ ka to ka wari minɛ olu la saga ani waati ni jɛkuluba min ka koɲɛ bɛnnen bɛ yuruku kɛlɛli ma u ko olu kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye polisiw yɛrɛ de kan ka labɛn ka ɲɛ min ye yuruku kɛlɛli ye o ka se ka dabila pewu ni polisiw kalanna kabini u kalanso yɛrɛ kɔnɔna na yuruku taara ka bin polisidenw kan n'u kɔni bɔra kɛnɛ ma ko se wɛrɛ tɛna k'u ye fana o yuruku kelen yɛrɛ sira u ka se ka taa o sira fɛ ko o kɔni ye waleya min kɔni cɛman in cogoya si la olu kɔni bɛ se ka min ɲɛfɔ minisiriso ye minisiriso min ka koɲɛ bɛnnen bɛ polisiw ka koɲɛ yɛrɛ ma u k'a jija cogoya bɛɛ lajɛlen na polisiw ka kalanso yɛrɛ kɔnɔna na polisiw ka se ka kalan bɛn ni basigi kɔnɔna na ale ni min ye u joli ye n'o ye ka nafolo ye u ka u to yen mɔgɔ si kana mago la u ni hakɛ minnu ka kan u ka se ka d'u ma ni polisiw ye kalan yɛrɛ kɛ o waleya ninnu na n'u bɔra k'o bɛ kɛ sababu ye yuruku bɛ se ka dabila u tɛ jamanadenw yɛrɛ tɔɔrɔ circulation na tuguni. Fanga sinamatɔn cɛba Sumaila Sise i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na ale jasora kabiri marisi kalo tile 25 san 2020 min ni an filɛ a kɔnɔ ka kɛ ni yɛrɛ kofɔ baaraw ka bila sen ka Tɔnbukutu yɛrɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafunke marabolo kɔnɔna na ka bɔ marisi kalo tile 25 la ka na bila an bɛ don min na ko bi kamanagan malika yɛrɛ caman yɔrɔ ka ɲɛsin Sumaila Sise ma bari Sumaila Sise jɛkulu baaban bɔ anw ka jamana kɔnɔ minnu kɔni ye dantigɛli kɛ ka fɔ Sumaila bɛ olu ka bolo kan hali ni y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tun ye dantigɛli kɛ waati dɔw la ka fɔ Sumaila Sise a ɲuman na segin ka na a yɛrɛ ka denbaya la waati natɔlaw kɔnɔna na o kama tele ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka se Sumaila Sise a yɛrɛ ka kuma lasela n'u togo ka se ka taa a ɲininka Sumaila Sise a bɛ bolo jumɛn kan an bɛ don min na ko bi n'u togo a ye walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na seereya minnu sɔrɔla Mayimuna Kulubali ani Musa Jalo fɛ an ka cɛkulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bibe ka kalo 4 ni tile 17 de fanga sinamatɔn ɲɛma Sumaila Sise ni ale tarakira manganiya jugu dɔw fɛ kabi o don fo kana se bi ma maa si ma a kibariya sɔrɔ wa maa ma kuma ka mɛn a ma segin ka na ka denbaya la ko in tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn na kabi a daminɛ fo kana se bi ma. Ni ye Sumaila tunlen a kalo 4 ani tile 17 a kɛra cogo min pour que maaw ka faamuya fa an da ka don a la dɔɔni k'a ɲɛfɔ a kɛra élection waati de kɔnɔ. Na hakili b'a la ministre de l'administration territoriale kelen min bɛ yen n'o nana ka sigi bi Bill o ka bureau kɔnɔna de la ko hakilina caman fɔra k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ o y'a sɔrɔ an y'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen élection tɛ se ka kɛ o ko k'olu ye lakana sabati président de la république ani ministre de la sécurité premier ministre Bubu kelen ani communauté internationale o ye conférence de presse ni fɛn caman kɛ k'a fɔ ko maaw bɛ se ka taa u ka élection na. Ministre ba ka bureau kɔnɔna na a kɛra ɲɛna Sumaila y'a fɔ a ye nka taa ko nord ko in bɛ cogo min ko est-ce que mɔgɔw bɛ se ka taa élection na n'o ma lakana ko in ɲɛnabɔ o ko Sumaila ma k'a ka hakili sigi i n'a fɔ ŋɔmi yɛrɛna mɔden ko baara bɛɛ kɛra ko maaw bɛ se ka to ka élection na ko foyi t'o sɔrɔ k'o bɛ se ka taa élection na ka na o kɔnɔna na an y'an tɛgɛ bɔ ministre ma mɔgɔ fɛ ka taa ko ka avion di an ka se ka taa olu ma sɔn k'o ka avion di donc le 25 o y'a minɛ. K'a daminɛ o don fo bi parce que min y'a minɛ ka taa o nana malifɔ cilen kɔn ka taa donc maintenant ala nana k'a kɛ a ka garde corps min bɛ yen ale y'a kun biri dɔɔni dɔrɔn garde corps nka donc o y'a sɔrɔ nka donc ala ka hinɛ la o taɲana donc o ka jɛnɛjɛya bɛɛ kɛra yan donc o kɔnɔna na depuis a bɔra ani maa o maa minɛna o y'o mɔgɔw bila siɲɛ fɔlɔ ka filanan bila bi Sumaila kelen de tora parce que dɔtɔ baara in kɛra Sumaila ɲinini de kama parce que a dabɔra ka Sumaila de sɔrɔ. A ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko Sumaila Sise ko nin ko min ye a n'a nɔfɛmɔgɔw sɔrɔ u tatɔ u ka yɛrɛ kofɔ baaraw la ko nin ko in tɛ ko jɛlen ye togoya si la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko in kɛra yɔrɔ kofɔli min na ko Faransi ale ni États-Unis olu ka satellite caman bɛ yɔrɔ in na u ni a ɲɔgɔnnaw. Mais n'i ye jateminɛ kɛ don min a minɛna c'est que Ibrahim man ka taa fɛn fɔ o don mais a ka téléphone sonné na jusqu'à 3h du matin foyi ma k'a kɔnɔna na or bi système dɔw bɛ yen ni téléphone bɛ sonné na n'a sonnena yɔrɔ min Orange Mali bɛ se k'a fɔ k'a kɛra nin yɔrɔ in kɔnɔna na donc o don armée ma kuma o don Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ tun kan ka kuma jamanadenw fɛ mais Ibrahim ma fɛn fɔ
donc an y'o jateminɛw kɛ o kow nana ka se yɔrɔ dɔ la donc a yɛrɛ bɔra n ka donc ko laban tɔ ninnu na M5 wulilen ka mankan kɛ ani M5 mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye o y'o ban mardi don dɔ a taara palais de congrès la k'a fɔ bɛɛ ye ko ale bɛ Soumaïla yɔrɔ dɔn ko min ye Soumaïla minɛ a n'o bɛ kuma na ni Ala sɔnna donc ko waati in tɛna janya k'a bɛna France ka satellite min bɛ yen fɛn o fɛn bɛ kɛ nord kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ kɛ nord kɔnɔna na adamaden fɛn o fɛn bɛ kɛ o ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na Soumaïla mɔgɔba ɲɔgɔn bɛ se ka minɛ cogo di olu bɛ cogo min k'a fɔ n ka taa dɔn ko ma se k'a ye donc an k'o ye gɛlɛya fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye Algérie n'o y'an terikɛw ye Algérie ko kama fɛn ɲɛ la or maa min tɔgɔ bɛ fɔla nin bɛɛ ko la depuis a ko daminɛna Amadu Kufa tɔgɔ fɔra la Yadi Agali tɔgɔ fɔra la sema mɔgɔ min yɛrɛ bɛ nord la nord b'olu ka contrôle la n'olu bi olu ye Ibrahim Boubacar terikɛw ye o sema mɔgɔw ma déclaration officielle foyi kɛ an b'a dɔn k'a fɔ o nɔ b'a ko la o kɛlen ka ban maa min y'a minɛ zone min na sema mɔgɔw de b'a contrôler n'an bɔra o kɔnɔna na Mauritanie an m'u ka kumakan lamɛn donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ pour nous ka donc fɛn min don a ko ɲagamilen don kosɛbɛ ko in kɛ ka se bi ma a jirala k'a fɔ ko URD parti politique tɔn maaw ni o ye Soumaïla Cissé yɛrɛ nɔfɛ maaw ye ko u kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan hali n'o y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni tun ye fɛɛrɛ bila sen kan fɛɛrɛ minnu ni o kɛra sababu ye ka kulu dɔ bila sen kan kulu minnu ni u bɛ se ka kɛ sababu ye ka Soumaïla Cissé ɲini a ka se ka na a ka denbaya la cogoya min na nka nin parti kofɔlen maaw kɔni wulikajɔ caman bila sen kan an ka denmisɛnninw aussi nka donc n'o bɛ Soumaïla ka kulu la n'o wulila ka jɔ n b'o fɔ nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ Mukhtar Sina tɔɲɔgɔn o balima ninnu ka donc maa o maa farala ɲɔgɔn kan donc o ye baara boloda maa o maa o taara Diko nɔfɛ o taara mɔgɔbaw caman nɔfɛ o taara Ali Nuhu Jalo nɔfɛ o taara mɔgɔ camanw nɔfɛ ka taa pour k'a lajɛ mais olu bɛɛ y'a yira anw na k'a fɔ n ka donc hakilina min b'o la o ye solution o ye min sɔrɔ o b'a dɔn k'a fɔ k'a balolen don fɔlɔ donc o ye anw fɛ n ka donc kibaru ɲuman ye donc k'a bɛ Kidali mara fan fɛ donc o k'a bɛ Bamako mais kɔsa na i y'a jateminɛ k'a fɔ information caman kɛra an ye fɛn caman jate aussi a ka téléphone ka donc n'a tun bɛ WhatsApp kan o y'a bɔ WhatsApp kɔnɔ mais ɲininkali fila b'a anw bolo la jɔn de sera téléphone ma jusqu'à présent pour que Orange m'a fɔ an ye ko jɔn de bɛ téléphone bɛ jɔn bolo parce que téléphone bɛ mɔgɔ min bolo Orange de bɛ se k'a dɔn téléphone bɛ maa min bolo sécurité d'État mɔgɔw de bɛ se k'a dɔn donc nin bɛɛ lajɛlen c'est que an ye jateminɛ kɛ pour que k'a fɔ o b'a yira an na k'a fɔ k'a bɛ yen ou a ka téléphone bɛ dɔ bolo an ka WhatsApp international URD o ye o bɔ a kan kɔsa in na front ka WhatsApp min bɛ yen aussi o y'a bɔ a la a ma tɛmɛ semaine 4 kan o kɔnɔna na journaliw tilala ka kuma comme fɛn k'a fɔ ko y'a ye yɔrɔ dɔ la mais an b'a dɔn Ala de bɛ tiɲɛ dɔn mais an kɔni bɛ min nɔfɛ an tɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ Soumaïla ma fɛn ko la pour que parce que aw ka message bɛ se ka se olu ma k'a yira u la k'a fɔ n ka tɛ ko Soumaïla t'o jugu ye an k'a dɔn k'a fɔ Soumaïla Cissé maa minnu ni olu kɔni y'a ta ni a b'olu bolo a bɛ olu kɔni bolo halisa a ka denbaya a ka parti politique tɔn mɔgɔw a nɔfɛmaw fo ka taa se a teriw a dɛmɛbagaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don ni a ka ko ye wa sababu mun kɛra ni nin manganiya jugu ninnu y'a ta ka taga n'a ye o ma dɔn fɔlɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Soumaïla Cissé ɲuman segin ka na a ka denbaya la degun min bɛ anw ka jamana kan nin waati laban ninnu na ka kɛ ni sɔrɔ yɛrɛ ta fanfɛla ye coronavirus bana o kɛn bɛ ka dɔ fara kan nin waati laban na o kama farafinna kilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko UEMOA n'u yɛrɛ ka nafolo dunta bɛn bɛ CFA ma olu kɔni n bɛ se k'a fɔ Mali ye nafolo dɔ sɔrɔ olu ka bolo kan min yɛrɛ kasabi bɛ taa CFA wari miliyari 55 bɔ ɲɔgɔnko la donna natɔlaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la novembre kalo la min yɛrɛ kan ka di anw ka jamana ma o b'a to anw ka jamana a bɛ se ka a kun bɔ ji la dɔɔni cogo min na ɲinini minnu kɛra an fɛ o kisɛw la an ka o seerew lajɛ ka kɛ ni coronavirus bana walankatali ye diɲɛ bunako kan ni a kɔni kɛra gwɛlɛyaba ye ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna yɛrɛ gun farafinna kilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko BCEAO ni jɛkulu dɔ sigilen don o kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko UEMOA jamana minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan n'u bɛ nafolo kelen yɛrɛ dun ni an b'a fɔ nafolo yɛrɛ ma ko CFA o hukumu kosɔn Mali kɔni ye nafolo dɔ sɔrɔ min yɛrɛ kɛra tarata tɛmɛnen min kasabi bɛ taa CFA wari miliyari 55 bɔ ɲɔgɔnko la min yɛrɛ bɔra
bɔra UEMOA yɛrɛ ka bolo kan. Ni ye ni nafolo kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ sɔrɔ ɲɛdɔnbaw olu ka ɲɛfɔcogo la i b'a ye k'a fɔ nafolo dɔ don min ni a yɛrɛ tun bilalen don kunkɔrɔ anw ka jamana yɛrɛ tɔgɔ la. A waati de kuntagala dafara min y'a to an yɛrɛ fɛnɛ ka jamana ale nana ka na i bolo bɔ ni nafolo kofɔlen nɔfɛ min yɛrɛ kasabi ye CFA wari miliyari 55 bɔɲɔgɔnko ye. Ni nafolo kofɔlen minnu filɛ nin ni anw ka jamana garisɛgɛ bɛ ka don a la ka taa se UEMOA yɛrɛ jamana wɛrɛw ma ni nafolo ninnu bilankɔrɔw de don walima an bɛ se k'a fɔ nafolo minnu yɛrɛ bɛ bɔ jamana ka bolo kan ni ka bila UEMOA yɛrɛ ka bolo kan ni jagokɛlaw ka taa se bannabaw ma ni olu bɛ taa nka u bɛ se ka dɔ fara nafolo kofɔlen yɛrɛ kan ni a bɛ tila ka kɔmasegin kɛ ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni nafolo in bɛ o ka sira kan. Nafolo in ka yɛrɛlabugu tile 91 kɔfɛ ni a yɛrɛ tun bila bɛ walasa coronavirus bana o kɛn bɛ ka digi min kɛ farafinna yɛrɛ tilebi jamana minnu bɛ yen nɔ ni u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka nafolo kelen don ni an b'a fɔ o ma ko CFA. Nin kɔni bɛna kɛ zamanciyaba ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma bari ni anw ka jamana ta k'a lajɛ degunba bɛ a ka nin waati laban ninnu na sɔrɔ yɛrɛ ta sira fɛ. A jiralen don k'a fɔ novembre kalo tile 3 san 2020 min ni an filɛ kɔnɔ ni nafolo kofɔlen kɔni kan ka di anw ka jamana yɛrɛ ma. O kɔfɛ CFA dun jamanaw la farafinna tilebi bolo kan Benin fɛnɛ jamana ale fɛnɛ CFA wari miliyari 133 bɔɲɔgɔnko ale fɛnɛ bɛna o sɔrɔ k'a sababu kɛ ni nafolo kofɔlen ka dili ye jamanaw ma min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka u disi da coronavirus yɛrɛ la cogo min na walima dɛmɛ minnu yɛrɛ bɛna di u ka jamana kɔnɔdenw ma. O cogoya kelen na Burkina Faso ale fɛnɛ kan ka a nafolo kofɔlen dɔ sɔrɔ min yɛrɛ kasabi bɛ taa CFA wari miliyari 50 bɔɲɔgɔnko la. O cogoya kelen na Kɔnɔwari jamana ale fɛnɛ tun ye a sɔrɔ waati tɛmɛnenw na min bɛ kɛ dɛmɛ yɛrɛ ka ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma. A bɛ fɔ min yɛrɛ ma bon social la COVID-19 ka ala deli nafolo kofɔlen minnu ni a kundalen don anw ka jamanaw kan walima a layidu talen don anw ka jamanaw kan ala ka a don sira tilennenw yɛrɛ fɛ min b'a to anw ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ cogo min na. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u ka bagan sugu min n'u o bɛ namugu maa ŋaniyajugu dɔw olu kɔni taara bi ni yɔrɔ kofɔlen kan ni o kɛra sababu ye a bɛ taa se maa 20 bɔɲɔgɔnko la k'olu bɔnɛ u ni na ni waleya in kɛra jumadon utukalo tile 7 ko wa ko ni marifatigi kulu ninnu ko maa si ma u bɔ fan dɔn u kɔni taara baga jamana kɔnɔdenw nana masumalaw ma minnu ni olu bɛ bagan sugu la namugu kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔnko o bɛ ani fada guruma cɛ ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna tilegan gwangan yɛrɛ fɛ midi wagati u taara cun maaw kan ni sugu kofɔlen na ninu kɛra kibaruya min ni o bɔra ni marabolo kofɔlen yɛrɛ gouverneur da ni o ye colonel Sayidu Sanu ye seere caman y'a yira k'u kɔni nana bin ninnu kan ko wa ko u tun bɛ taa se maa 30 bɔɲɔgɔnko la minnu ni marifatigi kulu kɔni kun don wa ko maa si mi dɔnyɔrɔ sɔrɔ u la wa k'u tun bɛ moto de la u cun ka bɔ moto sanfɛ k'u kɔni nana dankari ni maa kofɔlen ninnu na k'u ma mabɔ ma la a jirala k'a fɔ ko ni ne kun ye bagan sugu laban ye ni bamaci waleya maaw kun ma se min ma k'u tali filɛ dankarikɛ yen fɛnɛ la o la u y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na ko bagan sugu o bagan sugu ni o bɛ yen nɔ ko o bagan sugu bɛɛ lajɛlen datuguna o sababuya kɛ bagabagali waleya min ni o bɛ ta bamacimaw fɛ k'u sɛgɛrɛ o la u ka jamana yɛrɛ gouvernement ɲɛma ni o ye Christophe Dabire ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛra nisɔndiya koba ye ale bolo ko sabu ko jamana kɔnɔden nana masumalenw sanga ani waati bingani waleya de bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ko nin ye ko ye ko min ni o tɛ ko bɛnta ye togoya si la o la a ko k'a b'a ɲini a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la kuma tɛ ko fara ɲɔgɔn kan wagati ninnu na. Liban kunnafoniw na explosion ba min ni u kɛra u ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ wele ko Beirut u ma dogo maa si la o de kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma u ye sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan nka sɛgɛsɛgɛli min ni o bɛna kɛ y'a jira k'a fɔ k'a bɛna kɛ u yɛrɛ ka jamana sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ ko maa minnu ni olu ye kɔkan sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye ni olu ye enquête internationale ye ko o nin tɛna don u ka nin baara kofɔli na togoya si de la o la maa minnu ni olu ye Liban yɛrɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye tile 5 min ni o tun dir'u ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min kɛra nin tasumaba in ale ni nin kasaraba in sababuya ye o bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na o tile 5 kɔni o bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma o la tile 5 in kɔfɛ a jira k'a fɔ k'u jija ko jaabi jɔnjɔn ka sɔrɔ u bolo u ka se k'a dɔn maa min jumɛn ni maa jumɛn olu de nɔ bɛ nin ko in na o de kɔnɔna la Michel Aoun ni o y'u ka jamana ɲɛma ye a ko foyi tɛ to kɛrɛfɛ
ko u tɛ foyi bila u bolo kɔfɛ nin sɛgɛsɛgɛli na ko fan bɛɛ de bɛna sɛgɛsɛgɛ ka kɛnɛya minisiriso o ye jaabi dɔw bɔ ka bi o kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko maa 60 bɔɲɔgɔn ko ɲɔgɔn bɛ yen nɔ minnu ni olu tunna ni olu ma se ka ye fɔlɔ maa minnu fatura o bɛ t'i jɔ maa 100 ani maa 54 bɔɲɔgɔn ko la ko su 25 fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni ɲɛdaw ma faamu cogoya si la ni maa ma se ka a dɔn olu bɛ bɔ yɔrɔ min na sɛgɛsɛgɛli min ni o bɛ sen na nin ko in kan a jirala k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni welela bɔgɔ jeninen kan kaban ni olu yɛrɛ bɛ kaso kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli ko in kun kan maa min ni olu b'o la u ka kɔgɔjida ni o y'u ka pɔri ye ni minɛnw mina o yɔrɔ kofɔlen na o ɲɛmaaba o bɛ a la fo ka taa se maa minnu ni olu bɛ baara kɛ pɔri la ale ni u ka duwaniw na ni olu ye faso baarakɛlaw ye olu caman fɛnɛ minɛna ka don kaso kɔnɔna la u welela bɔgɔ jeninen kan u ka jamana yɛrɛ fintigilakaw fɛ u ka jamana ɲɛma Michel Aoun a ka kuma dɔw sen fɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin baaraba min ni o bilalen filɛ sen kan sɛgɛsɛgɛli ko u tɛna ko fosi bila u bolo kɔfɛ ko wa ko u tɛna jɔ ko fitinin foyi la a ko kɔnɔna la ko bɛɛ de bɛna sɛgɛsɛgɛ a fɔra ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka jamana kɔnɔ mɔgɔ bɔ ka nin kuma ɲɔgɔn jɔlen fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɛra nin sababu ye dugujugɔrɔ fɛn min ni a yɛrɛ bɛ kɛ ka mugujugu ni fɛnw dilan n'u b'a fɔ a ma ko ni tarata damu ɲɔgɔn ko o tɔni 2,700 bɔɲɔgɔn ko o de kɔni kun bilalen bɛ feu d'artifice dɔ fan fɛ ni anw b'a fɔ a ma yan nɔ ko pétardi ko o de kɔni nana kɛ sababu ye ka gɛrɛ ni fɛn kofɔlen na ni o kɛra sababu ye ka tasumaba wuli pɔrɔ yɛrɛ la bɔlɔlɔ sanfɛlaw la maaw kɔni bɛ ka weleweledakan bila k'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔba kɛ ka taa u ka jamana yɛrɛ gouvernement juguya la ko o wulikajɔw bɛɛ bolodalen don ka bila bi sibiri la u ka yɔrɔba min n'u bɛ yen wele ko Plaza des Martyrs ni kilomɛtiri 100 bɔɲɔgɔn ko o bɛ ani waliyaba in kɛra pɔrda min na u ni ɲɔgɔn cɛ wulafɛ nɛgɛ ɲɛ 17 k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wa kumakan kelen min kɔni bɛ u da kɔnɔ ko maa minnu kɔni kɛra nin kasaraba in sababuya ye fo ka taa se politikimaaw ma o ni a ɲɔgɔnnaw o kumakanw de b'u da. Peru jamana kunnafoniw na ka kɛ ni coronavirus ka lahaliyaw ye mun y'u ka jamana marabaaw ye u ye sariya dɔw kɔni bila sen kan k'a jira k'a fɔ maa ma bɛ Peru kɔnɔna na ni e ye kɛnɛya kalan kɛ hali n'a sɔrɔ Peru jamana kɔni ma i ka sɛbɛn kɔni ladɔnniya k'i bɛ se ka baara kɔni kɛ yaasa ka olu ka kɛnɛya tigilamaaw dɛmɛ ka coronavirus kɛlɛ cogoya min na sabula diɲɛ ma don o don dɔ de b'a la ka fara coronavirus kɔlɔlɔ kan nin yɔrɔ kofɔlen in na o hukumu de kɔnɔna na u ka marabaaw ye laɲini kɛ laɲini min bɛ taa jɔ fo kɛnɛya tigilama maa 3,000 la kɛrɛkɛrɛnma bolo la Venezuela kɛnɛya tigilama mun bɛ u ka jamana kɔnɔ n'u kɔni dɛsɛlen don ka baara kɔni kɛ ni kibaruya in bɔlen nisɔndiya ani hakilisigi u nana kɛnɛya tigilamaw kɔni dusukun na sabula ni jamana kɔfɔlen ta k'a lajɛ i mana kalan kɛ yɔrɔ o yɔrɔ kan na n'u ma i ka kalan sɛbɛn kɔni lakodɔn i tɛ se ka baara kɛ u ka jamana kɔnɔ u ye o waleya kɔni bila k'o sababuya kɛ coronavirus lahaliyaw ye o bɛna kɛ sababu ye maa 7,000 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛna baara kɔni sɔrɔ Peru kɔnɔna na o n'a nasira la a bɛ kalo damadamani bɔ Peru gouvernement maw o kun y'a laɲini k'a fɔ k'olu mɔgɔ bɛ kɛnɛya tigilama dɔ la mɔgɔ caman bɛ olu taru ka sɛbɛn kɔni bila sɛbɛnw bilalen kɔfɛ u ko fɔ olu k'u ka sɛbɛnw lakodɔnniya ka sɛgɛsɛgɛli boli o sɛbɛn kofɔlen ninnu kan i b'a ye k'a fɔ o waleya in bɛ se ka wagati jan ta o waleya in bɛ se ka wari caman kɔni dun ni kɛnɛya tigilama ninnu kunna hali n'a sɔrɔ u ye nin laɲini mun fɔ ni an ma kɛ u la fɛ ko ye nka u seko t'a la ko sababuya kɛ coronavirus yɛrɛ tiɲɛni n'o u ka jamana kɔnɔ o kɔni bɛna kɛnɛya tigilama fɛn fɛn b'u ka jamana kɔnɔ ko o ta baara la ka sɔrɔ u m'u ka sɛbɛn kɔni sɛgɛsɛgɛ wa u m'u ka sɛbɛn yɛrɛ lakodɔnniya. Ka kɛ ni faamuyabaliya mun kɔni bɛ lamɛrikɛn jamana ale ni sini jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ lamɛrikɛn jamana maaw u y'a jira sini jamana maaw la k'a fɔ ni wagati laban na olu kɔni bɛna u ka mɔgɔw minɛ u sigalen don u ka mɔgɔ la u ka jamana kɔnɔ u bɛ n'o minɛ o hukumu de kɔnɔna na u sera Sini jamana maa 11 ma n'olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ baaraba kɛ Sini yɛrɛ kɔnɔna na n'u sigiyɔrɔ bɛ Washington yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ donni min na i ko bi u ko k'olu sigalen don la k'a fɔ k'u b'olu ka jamana gindo dɔ ta ni k'a fɔ Sini jamana maaw ye o n'a nasira kirɛri la lamɛrikɛn jamana maaw u ye fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ tali kɛ application min bɛ yen nɔ ni Sini jamana maaw b'a dilan k'a bila telefoniw kɔnɔ yaasa maaw bɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ yɔrɔ jan fɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnma bolo ma denmisɛnw ka application dɔ n'a bɛ fɔ a ma ko TikTok fo ka taa se WeChat ma k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ interdit lamɛrikɛn denmisɛnninw ka telefoni kɔnɔna ma wa k'olu kelen do ka fɛɛrɛ bɛ bila sen kan yanni tile 45 cɛ u bɛna ni fɛn ninnu kɔni cɛ ka bɔ mɔgɔw ka telefoni kɔnɔna na ka fara o ɲɔgɔn faamuyabaliya kan lamɛrikɛn jamana maaw u ye Sini jamana maa 11 u y'olu kɔni minɛ u ka jamana kɔnɔ ni k'olu datugu a bɛ wagati jan kɔni bɔ ni maa kɔfɔlen ninnu u kun sigalen d'u la k'a fɔ u bɛ bɔ n'olu ka jamana gindo ba ye k'a fɔ u ka jamana n'o ye Sini jamana maaw ye. Farikolo ɲɛnajɛ na sira fɛ Ligue des Champions ni o ye ŋanaminɛŋanaw ka dolanci ye
l'Europe yɛrɛ gun sanfɛ dolaci fila o kɔni kɛra kunungo juma ni ye an dolaci fila yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko 8e de finale la o kɔmasegi dolaciw kɔni tun don Juventus de Turin ni o ye Italie yɛrɛ ŋanaminɛ ŋanaw ka ŋana ye bi an bɛ se ka fɔ ten tɔ cogo la ale kɔni sen bɔra kulon na ka kɛ ni Faransikaw ka dolaci tɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Olympique Lyonnais olu ka ɲɛtaga ye ka kɛ ni dolaci min kɔni kɛra kunungo wulada yɛrɛ fɛ o cogo kelen na Manchester City ale fana ye tɛgɛ janamini Real Madrid ɲɛ kan ka Real Madrid ka o kɔni sen bɔ kulon na ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisɛw la an ka cɛ k'o lajɛ. ŋanaminɛŋanaw ka nin dolaci kofɔlen min bɛ kɛ l'Europe yɛrɛ gun sanfɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Ligue des Champions an bɛ se k'a fɔ dolaci don min ni a yɛrɛ ma ka di ka tɛmɛ l'Europe yɛrɛ dolaciw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan dolaci tɔn 4 kunungo olu kɔni ye ta kari forobamugu la Juventus de Turin ni ale yɛrɛ Italie dolaci tɔn ye ka taa se Olympique Lyonnais ma ni ale yɛrɛ Faransi dolaci tɔn fɛnɛ olu tun kari bɛ ɲɔgɔn na o waati kelen Angleterre Manchester City ale ni Real Madrid tun kari bɛ ɲɔgɔn na ni o yɛrɛ Espagne yɛrɛ ŋana ye nin dolaci bɛɛ lajɛlen tun sigilen don k'a kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ maaw y'a bila u kunkolo la yanni dolaci yɛrɛ cɛ k'a fɔ a tɛna kɛ dolaci dumanba ye ka sababu kɛ dolacilaw kɔni sigira ka waati jan kɛ ka sababu kɛ coronavirus yɛrɛ ni waati laban ninnu na a ma ɲa min kɔni kɔ Cristiano Ronaldo ni ale yɛrɛ bɛ dolaci Juventus de Turin fɛ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye olu kɔni sen ka bɔ kulon na Faransi yɛrɛ dolaci tɔn dɔ fɛ o kɔni kɛra kunungo bari Olympique Lyonnais hali ni y'a sɔrɔ u ye dugumasara kɔni cɛ Juventus de Turin kɔni ɲɛkɔrɔ Olympique Lyonnais ale kɔni bɛ taa ni a ka sira ye bari olu tun ye sebaya sɔrɔ ndolaci yɛrɛ taaliw la kelen ani kanangolo min kɔni kɛra ka taa Juventus de Turin yɛrɛ juguya la ndolaci ninnu daminɛnen ka sanga damadɔ kɛ Rodrigo Betancourt ale kɔni bɛna fili dɔ kɛ a ka paraya 18 kɔnɔna na jalatigɛba jaw ma filɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ale kɔni bɛna ngɔyi di Olympique Lyonnais ma Memphis Depay ni ale yɛrɛ Netherlands sɛkasi dondo ye ale kɔni bɛna o ngɔyi sɔrɔ ka don kelen ani kanangolo ndolaci sanga 12 ka taa Olympique Lyonnais kanu na o kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Juventus de Turin ma Juventus de Turin u kɔni bɛna wulikajɔw sabati fo ka taa se fo dolaci sanga 40 ani sabanan yɛrɛ waatiw ma Cristiano Ronaldo ni ale yɛrɛ Portugais ka sɛkasi dondo ye ale kɔni bɛna dola dɔ dasi hali ni y'a sɔrɔ a jirala k'a fɔ ngɔyi kɔni kɛra Memphis Depay fɛ o ngɔyi Cristiano Ronaldo ale kɔni bɛna kɛ sababu ye ni dolaci yɛrɛ bɛ kɛ 1 ani 1 o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la sɛngɛlafiɲɛbɔ kɔni kɔfɛ Cristiano Ronaldo sanga 60 tuguni ale bɛna celu 2nan sɔrɔ ka don o bɛ kɛ 2 ani 1 ka taa Juventus de Turin yɛrɛ kanu na dolaci kɔni bɛ sɛnsɛn ka taa se fo waati labanw ma Olympique Lyonnais a celu kɔlɔsiba ni o ye Anthony Lopez ale kɔni bɛ i jɔ a jɔyɔrɔ la celu foyi tɛna sɔrɔ Juventus de Turin yɛrɛ fɛ ka don Olympique Lyonnais yɛrɛ ka jɔ kɔnɔna na o kɔni bɛ kɛ sababu ye Olympique Lyonnais ale kɔni bɛ a ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ ni ka ɲɛfɛtaga yɛrɛ boloda Juventus de Turin ale kɔni sen bɛ bɔ kulon na o togoya kelen na Espagne ŋana ni o ye Real Madrid ale tun bɛ tagamala ka taa Angleterre yɛrɛ jamana kan o ni Manchester City kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ taali fɛnɛ na Manchester City kɔni tun ye sebaya sɔrɔ 2 ani 1 o togo kelen na kunungo dolaci fɛnɛ na Manchester City ale ye sebaya sɔrɔ 2 ani 1 hali ni y'a sɔrɔ Français ka sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni Real yɛrɛ kɔfɛma don ale kɔni ye filiba dɔw kɛ min kɔni kɛra sababu ye Manchester City ale kɔni k'a ka sebaya sɔrɔ Sergio Ramos ale kɔni sen ma se ka ye nin dolaciw la cogo si la bari nin waati laban ninnu na ale tun gulonnen don nin dolaci 2 bɛɛ lajɛlen jaabi o bɛ tali kɛ k'a fɔ Juventus de Turin ani Real de Madrid olu kɔni sen bɔra kulon na fɛn min ye Olympique de Lyonnais ni o ye Faransi yɛrɛ dolaci tɔn ye ka taa se Angleterre Manchester City yɛrɛ ma olu kɔni bɛ tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ wa don n'a nataw la olu yɛrɛ de kan ka kari ɲɔgɔn na min b'a to ɲɛfɛtaga o bɛ se ka boloda cogo min na nin tɔn yɛrɛ kelen yɔrɔ kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ la don n'a nataw la an bɛ n'o fɛsɛfɛsɛ an ka kunnafoni hukumu kɔnɔna na ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye danaya ta sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka da tele ɲɛta kan ka sababu kɛ a ka kunnafoniw yɛrɛ sanuyali ye o tɔgɔ kelen na ka foli lase anw ka tunkarankew kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu minnu ye kanuba ta ka da tele ɲɛta yɛrɛ kan ka dugawu don an ka jamana ye basigi ani kolosuma ala ko o sabati a kɔnɔ ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na